Polisier, tu veux me dire que et Maya. Sana ta dengeni tewa. Ouais, la dia were. Ah, ikana policier. La dia ere ma foka nga do yini ga kya. Tabarikala. Oh. Onye na koi. Jatu do wa. Ah, tiena. Ni jaranye. Alaka au bulu maga barala. Amina. Kaula kana. Amina. Kau kisi majugu torama. Amina. Ah, ni jaranye. La dia kanti. Na kula na jigi an ko ma fambe ame kare kono blori la. Aweche. Solomana. Ouais. Nkono na filile barido. Chori la dia. Kabini dugu jera. Jakari tewa. Meka nyini fambe fe. Mi yala la mai. Neko emaire. Jazwa. Ai jakari. Wallahi la dia ne ni jazo che ne ta kuma don. Ma fambe a. Debi ni bare ndamne ni jazo tunna nyona. Oko ni bara la mena le. Depuis domina ne bore fe ko nga sebeke. Awo. Ne ni bare ni damine o. Ya fo jazo yo nga tanga nga do baro la nyona fa maso. Yeah, ina fa mana toro. Mega ro de sécuriser de. Awo, ibe nyama ni yaye. Nyama ni yaye ka fo nyana ikata na iso. Aw ka bara ye ma. Lebi kuna. Blemi. Jege. Je. Ouais, je siando sa. Wari de ko do wari bi kuna. Wari fene. Oh. Abe ne ko na ko aw be jamana ka bara di lawo. Je ame jamana ka bara la me jamana ma bila mo ko minena ka tadi mo ko ma ko ama mine ka di faso di ma. O ni fene yere ko de sa. Nge bare ne. Dogoni te jazo ya. Wala kara sogon di quoi. Kara. Ouais. Ali bela kala binani nyoga me fali sa no quoi. La jey fana sa. Ah, je. Ni deli. Solomana. Ika carte d'identité rabi kuna folo. Carte d'identité. Oh. Ai, muna. Kesi foti kuna. Nkamana ganete wa. Che la jey be infraction na re. Jamana be to mina mo mangante ka yala ka soro pièce ti bolo. Oichi, men jantwala. Me aklito. Aw yani ki aklito ala. Aw. Contravention e kemenani di bo sara yani gata. Ni mina so e gata ka si police so la kemenani. Solomana ekmala etika la jeli ke kanya. Ki bade do ne de do. Jakari ja bade ne. Ma famia. Ne bi don très bien elma. Ne wo ya war de di gata ka sunu ameta ka ni commissariat la. Ai efli la de jakari de. Commissariat ne. Jazo bate wa jazo wolo baberete wa. Ai jakari bare ne Solomana. Bo jakari wolo baberete. Awo Solomana akai kana jakari ni ble. Ha? Solomana akai yame. Ni yero be njija ni ni. Kana décrocher nga para. Cenu ko la mer me mu ko de. Kamero be la mer dawa. Ne wo fi ataka shisu. Jazo jakari te kana na sode. Jagari dunata bola tande ngone ren jagari famana nya kalo woro de ngodi ni tala formation na nin jagari ma nyoy ay duwaw de doni kuna kala kan bulu me nga baral Donc abiga yala ka neri. aw yala ke ni Ne te ka ta so sison. ya marché ka suma don ne Na yɛrɛ ma kari in falen. Depuis on dora mɔgɔ foyi tɛ ka na. on dirait dobi to fle fo en fitar na bena temi Dɔ bɛ ka na. Sans pari yɛrɛ de b'an sɔrɔ. Sans pari dɔ fɔ, sans pari. Ni blare. Deba. Mungera. Il y a pas mon fait, tu parles avec un officier. Il y a une famille. Et puis quoi? Ah Mon cher, et puis quoi? chef. Ça bɔlen ma fɛ komi e ma mara dɛ. I bɛ moto boli sans fari. Polisi b'i lajɔ, i bɛ tila ka essayer k'o dɔgɔya. Et puis il y a tout le monde fana hein. Ne ma mara kɛ e kana ne maraba ye i b'a fɔ ko fari de ya n bɛ yɛrɛ de kɛ fari ye ka sɔrɔ ka moto in conduire. Mais toi tu te prends pour qui? Toi aussi tu te prends pour qui? Chef, il est soudain. Mais regarde-moi ça. Toi aussi tu te prends pour qui? I bolo ko aw bɛ minnu lajɔ k'u bagabaga k'u bɛ siran ka taa k'u bolofɛnw tɔw bolo ko ne y'o dɔn ya ɲɛ lajɛ hali ni ye ne ɲɛ ye i b'a dɔn ko ni siran donna ne fari yɔrɔ min na ne b'a tigɛ ka fili. Hey, a tɛna ka kelen fɔ aw ye aw kibaruya bɛɛ y'a mɛn jamana in kɔnɔ yan aw tɛ taa fɔ ka manamanafɛnw na ka mɔgɔw ka teni minɛ k'o siɲɛ k'o balanse aw la kabini k'a bɛ manamanakan fɔ ne ye est-ce que i bɛ ka n faamuya que ce soit la première et la dernière fois i kulɔŋɛ na. Ne ma dala n'aw b'aw ka droit dɔn ni min ye de o ka n lajɔ.
O kana jɔ tuguni. Ne b'a ta. A ose dɔrɔn. E ka taa sa, e ka taa. Kana diɲɛ lajɔ na ta. N'i y'a wuli san pɛrɛn tɔ ni mun maralen bɛ Ala bolo n b'a bɛɛ jigin aw kan. Taa tiɲɛni ninnu. Ni ye suɲɛ minna de ye. Hali ni b'a dɔn k'a falen don. N y'o f'i ye yan denmisɛnninw tɛ sɔn a bɛɛ n'ala cɛ. E yɛrɛ tɛ na ni mɔgɔ yɔrɔ ɲɛnama si la kuma si. I b'a dɔn ni kelen ni la siran dɛ. Kɛra kunnaja sisan n tɛna ka fɔ ba yan. An bɛ yan nin bila sa o yan'a ka taa polisi nɔfɛ ka na. Sanata. Sanata. Naam. Hakɛ to yan dɛ. Koy. Ne ko i den dɔrɔn. Solo ni Fatu. Fatu kɔni bɛ yen. Solo bɔra. Ne yɛrɛ ale bɛ bɔ. C'est-à-dire que ni Solo sigira so don min na dɔrɔn o don ne bɛ ɲɔgɔn kɛ saraka ye. Wallahi n bɛ ɲɔgɔn kɛ saraka ye. An k'o bɛɛ yɛrɛ to yen sa. Ne ko Sila ko min cogo di? Sila mɛna a tɛ ka fɛn fɔ il faut que a ka dɔ fɔ ten quoi. Sila wa? Sila ka joli ma. N taara Faransi. K'a tɛ mɛn k'a bɛ kalo kelen dɔrɔn de kɛ. N'a nana ko furuko bɛ sigi sen na. N'a ma jateminɛ de ko in bɛ fɛ ka mɛn dɛ ou bien a ka to Faransi ye ne ka woro ci ka taa n'a bɛ jɛn n'o ye sinon ko in bɛ fɛ ka mɛn dɛ ale ka Fatu wele ka jan Fatu yɛrɛ wele ka jan. Ça fait bien il est sur le dîner là. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Boa. Koli. E ni fama. Doni. A kɛra fama ye dɛ. Doni. Denbaya don. Basi foyi tɛ yen. Basi t'i la. Alhamdulillah. I ka madamu don. Basi foyi t'o la. Alhamdulillah basi foyi t'o la. Alhamdulillah. Komi o don na ne fɔra i kɔ yan. I ka mɔgɔw ma ne ka ci f'i ye. Ne ka du kɔnɔ yan. Ayi u ma fɛn fɔ n ye. U ma fɛn f'i ye. Ayi u ma fɛn fɔ n ye. Olu fana bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ. Ko mun bɛ yen sisan. Ayiwa ci wɛrɛ tɛ komi o don na. N tɛmɛtɔ n nana n'i fɛ yan. An ye kuma dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. I kun ko n ma ko kɔfɛ i bɛna jaabi di n ma. N kun nana o ko de la. Est-ce que ne hakili b'o la tuguni? Ne hakili t'o la dɛ. Fatu ko in de don sa. Komi i kun ko n ma ko kɔfɛ i bɛna jaabi di yan. N ko a bɛ se ka kɛ hakili ne ko ne de m'a f'i ye o kɔfɛ n bɛna kuma i fɛ yan. Awɔ e de y'a fɔ. Ne m'o f'i ye wa? I y'o fɔ n ye. A tɔ la i bɛna dusu bɔ dɛ. Ayi a ma se o ma e k'i bolo de. Ayi a tɛmɛn'o kan yɛrɛ de. Ko a tɛ ka dɔn ko muso ko ye n bɛ taa sugu la ka taa fini san ka don n'a de dɛ. Ayi o fɛn tɛ Fatu ko diyara ne ye de o de la n nana ɲini furu de la kulonkɛ tɛ o. Non n y'a ɲini furu de la. Ne tɛ molobaliya la bi. N tɛ molobaliya la. D'ailleurs même Fatu yɛrɛ tɛ d'e ma tuguni yɛrɛ. Mais e sen bɔlen Fatu ko la pewu. Furu tɛ kulonkɛ fɛn ye dɛ. Ça fait sisan sa e de bɛ bɔ i ka so ka na ne ka so ka ne kalan furu tacogo la quoi. Diya n ye ko de don a ka di n ye de. Koli n b'i bonya mais i kun ni kala ta ka bɔ n ka so. E delila e kana kɛ ten sa. O y'a bonya ne dili ma n'i t'o fana fɛ i mɔgɔ bɛ min na n b'o d'i ma san kɔnɔ n bɛ na sisan. A ka ɲi e k'a ka ɲi ne bɛ taa. N'i y'a kɛ dangadenya i kunna jara n ma fɛn sɔrɔ sinon n kun bɛ kabako da e kan bi ko ne ka Fatu ta ka d'e ma e yɛrɛ mɔgɔ min tɛ baara wɛrɛ la kalan kɔ mulibaliya bɛ tɛmɛ nin kan maa lankolon in n'i sen ye fɛn ya tuguni. Nam? Taga waati sera koyi. Taga waati jumɛn? I kɔrɔkɛ yɛrɛ. Ne kun b'a fɛ ko n dɔgɔmuso ka kɔɲɔ bɛ n ko n bɛ taa i yen na. Waati jumɛn? I y'o fɔ n ye waati jumɛn? Kɔrɔkɛ yɛrɛ. Ne wala hakili ye n sɔrɔ ko n bolo n y'a f'i ɲɛna de koyi. Hakili bɛ sɔrɔ parce que a bɛ e kunna e tɛ mɔgɔ ka mara kɔnɔ. Min diya i b'o de kɛ. I bɛ don cogo min na i bɛ bɔ ten.
e bɛ taa voyage la cogo min na ayi nin ko in kɔnɔ kuma tɛ ne da o ne tɛna foyi de fɔ nin ko in na ça fait ça min ye e ja min ye e sanata ja Ayi tigɛ bɔ n kan sa, tigɛ bɔ n kan. E I ka k'o kɛ. kuma fɛ i ka nin tigɛ da n kan. E k'o kɛ. Sisan n bɛ taa n dɔgɔmuso ka kɔɲɔ na n'o bɔra yen n ba o ɲɛnafin min na n bɛ tile fila nin k'o kɔrɔ ye parce que mɔgɔ tɛ e ka don o don kumaba in ɲa. n'a ye ja kana Bamakɔ yɛrɛ y'i ɲɛna yɛrɛ ne ka du yɛrɛ kan Kɔkɛ n'a ka di ye togo o togo an k'a kɛ ten i y'a faamu ne nana bonya de da i tulo kan n ko n bɛ taa n ka kɔɲɔyɔrɔla taga la n bɛ ka taa i tɛna passe diya wa ni n bɛ segin fana i tɛna passe diya nɔ o tuma mun de kɛra e ta in nege tɛ n na parce que don o don kumaba dɔ kɛra o la. awɔ bonya diyara n ye wa a bɛnna n ma yɛrɛ yɛrɛ de ka se ni ɲuman ye e y'o fɔ e m'o fɔ ne bɛ se ni min ma. Fatou, ça va? Comment est-ce que ça peut aller? Ça ne va pas de... Ok. Ne min ɲini o la. I ye n wele mun na? Diazo. Ne y'i wele furuko in de la halisa. I t'a kɛ Ala kama i ka n furu. K'a kɛ Ala kama k'i furu. Fatou, ne ye mun f'e ye o kuma ne tɛ ka ne ka kuma faamuya. Diazo, e bɛ tɛ ka ne ka kuma faamu. O don o la i nana ni nin kuma kelen an m'a ɲala i yɛrɛ la dimi ka taa ne bolo ko nin y'a film bɛɛ bannen bi tuguni i bɛ n wele o kuma kelen cɛ sabali sa ne k'i ma pɛrɛn furu kama fɔlɔ cɛ problème bɛ ne da la bi o ka jugu dɛ. Diazo, ne mago t'i ka problème na ne problème b'i da la i ni ne an b'a gérer ɲɔgɔn fɛ mais m'a ɲini fɛ i k'a kɛ Ala ni kira kama i ka ne furu. Fatou, ne b'i ɲininka mun de bɛ yen o juste mun de nana ni furuko kuma ye sabula ne ɲɛ b'a la i bɛ k'i dogo n na sinon e tɛ furuko tɛ se ka na e kunkolo la tilegan dere n furu a b'e kɔnɔ furu y'o fɛn de mun de bɛ o juste ah Ne somɔgɔw bɛ fɛ ka ne di cɛ wɛrɛ de ma. k'e di cɛ wɛrɛ ma wa? Awɔ. Donc o de la e b'a la ko ne k'i furu o kuma e t'o cɛ fɛ wa? Diazo, o ye mun kuma ye? Ayi ne b'i ɲininka de n'i t'o y'a fɛ. ye ne ko k'i ka ne furu ka da n kan ne b'e de fɛ. A fɔ ni san caman min k'e nɔfɛ o bɛna kɛ fu ya. Mais togo di e somɔgɔw b'a essayer k'o b'e jagoya k'e furu. Diazo, ne somɔgɔw to yen ne ko e ni ne de. Ok an k'o to yen sa n bɛna miiri n'a kɛra togo min na i ye n faamu n'a kɛra togo min bɛ kuma i fɛ sinon cɛ pour le moment a ma nɔgɔ quoi vraiment e ɲɔgɔn denmisɛnnin u b'a fɔ o b'e jagoya k'i furu togo solution dɔ bɛ sɔrɔ a la i y'a mɛn Fatou mun bɛ yen ne ma f'i ye ko solution dɔ bɛ sɔrɔ a la i jɛsa kana kasi solution dɔ bɛ sɔrɔ a la i y'a mɛn solution dɔ bɛ sɔrɔ a la N'i ko ten. i bɛ se ka taa ne yɛrɛ kan ka min kɛ n b'o dɔn an b'a kɛ Toragli. Cɛ toragli sa n ka na dumuni dɔ ma an tile ba Solomana fɔ nin ye e wuli wagati ye han 17h sera halisa la mun y'i sen sɔrɔ
Sɔrɔ n tora jate dɔ de la dɛ. O na kɛ kɛ. Feerekɛla ka bɛn kan. O na kɛ kɛ. O jango sa o. Bilahi. N'i y'a k'i fadenw na o ni ɲamɔgɔden kari kɛ. U n'a kari basi foyi t'o la. O tɛ sa lamɛn fɔlɔ. Ne ko e tɛ baara kɛ fo ka taa wari ta kɔni i t'a na tiɲɛ. E y'ale lamɛn bani. Ma dun. Ma jumɛn. Ma ba joli bɛ ne bolo so kɔnɔ. Ne yɛrɛ kan k'e ɲininka ko ma dun wa ou bien e de bɛ ne ɲininka ko ma dun. Sugu dabila. Ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka sa o. N'a sɔrɔ e de ma furu wa ou bien ne de ma furu. Ne dabali banna. O fana y'a joli la ye. E n'a tɛ ɲɔgɔn kalama ka tɛmɛ ne kan nin. A tagara min. A tɔ to a ma sara e la. Ka taga min. A taara village la. Ko jumɛn. A taara burusi kɔnɔ. A ka dɔgɔnin ka mariage bɛ yɛrɛ ko n'a tilala o la dɛ a bɛ taa a bamuso fɛ yen ko bamuso ɲɛnafin b'a la dɛ. Ok fɔ ba tɛ sa a ka ɲi tɛ sa. Dumuni ma mɔ. Ne de tobilikɛla yan. Ne de tobilikɛla yan. A fɔ n ye ne de tobilikɛla yan. Han. I bila bɛɛ la sa. Ne yɛrɛ bɛ ka tobili kɛ. Kini mɔnɔba ma mɔ. Ne ɲininka o dɔrɔn de la. Cɛ ba kuma fɛ sa. O tuma na Fatu taara min. Kabini ala ma de dugusaden jɛra ne yɛrɛ ɲɛmara Fatu ma. Fatu yɛrɛ bɛ ɲininka fisa ni Fatu ye. Kabini e baganw taara dugu la kɔni Fatu a kɛra fɔ jɛgɛ n t'a sɛ kolo wa ou bien jɛgɛ kolo wari bɛ Fatu sen na a tɛ sigi. Bon bref. E yɛrɛ fana a sera quoi. A sera. I ka muso furu ten. Walahi a sera i ka muso furu ten. Ma faamu. I ka muso furu. I ma faamu wa? Muso i ka furu. Ne muso furu ka mun de k'a la. Ka mun k'a la wa? Mun kɛ muso la? N ka fɔlɔ e yɛrɛ de b'o tɔnɔ sɔrɔ. E de sokɔnɔ kɛcogo la kabini i ba taara. I dɔgɔmuso min yɛrɛ bɛ yen nɔ ko ne yɛrɛ jigi bɛ o fana tɛ ka sigi. Cɛ Fatu bɛ yan ne bɛna muso jumɛn ta ka fara Fatu kan tuguni. Fatu bɛ n ka fini ko a bɛ dumuni tobi. Baara ma ban. Ne bɛ fɛ o yɛrɛ de f'i ɲɛna o finiko in dɛ Fatu bɛ n'o jɔ. A ka i ka so furu ka dɔsi Fatu bɛ n'o bɛɛ jɔ. Ni Fatu ye finiko jɔ e b'a ko yan. Mɛ taa bulon kɔnɔ ka na fɔ. Ma. Tɔgɔ di ma ne k'i ɲini tɛ k'i ye hali o don n tɛmɛna Sanata denkɛnin na n ye ɲininkali k'a la k'a m'i ye o tuma ne kun taara min. Ma mun bɛ yala ka ɲini. Mun na n tɛ yala k'i ɲini e ɲɔgɔn kamelekɔrɔ e bɛ bɔ e t'i sara han wa i bɛ si kun fɛ est ce que o ka ɲi o ye maa ɲɛnama jogoya. Ne fana tɛ denmisɛnnin ye tuguni k'i ka yala ka to ka ne ɲini dɛ. I b'i ka denmisɛnniya kuma fɔ ne de ɲɛna han e bɛ ɲina ko ne y'i ba de ye n'i bɛ bɔ a ka kan i k'i sara ne la de walasa n k'i taga yɔrɔ dɔn. Ma fɛn tɛ se ka ne sɔrɔ. Nka e bɛ si kun fɛ fɛn t'e sɔrɔ e b'o dɔn n ko ne fana bɛ jɔrɔ ni e ye de e bɛ si kun fɛ e kamelekɔrɔtɔ si kun fɛ o tɛ maa ɲɛnama baara ye fiyewu wa a lajɛ i tɛ ka so yɛrɛ yɔrɔ ɲini i sigilen bɛ gɛrɛn na yan nɔ tɛ wuli la. Ne bɛ gɛrɛn na. ne b'aw ɲininka o aw bɛ baara la. Ma ninnu ka baara ko min ɲɛ sira la n to ne sa. fa e bɛ baara la a filɛ e filan bɛɛ bɛ baara la fo e Jakadi i tɛ keleya dɔɔnin k'i tɔɲɔgɔnw lajɛ e ni minnu bɛ te min ɲɔgɔn fɛ olu bɛ taa baara kɛ mais e bɛ si kun fɛ yala yala la ka tila ka tile ban te wuli la. Taa min sɔrɔ so sa. Nafa jumɛn b'o la. Taa min sɔrɔ so. Ne bɛ ka taa baara yɔrɔ de la ni ne tagatɔla ye baara yɔrɔ de la tan an bɛ dumuni min kɛ ne de bɛ taa baara kɛ k'a dumuni ɲini ka na n'a ye so sara ne de bɛ baara kɛ k'a ɲini n'a fɔra k'e ɲɔgɔn kamelekɔrɔ bɛ ne bolo e tɛ se ka nafa foyi ɲɛ ne ye mun kɛra Jakadi e bɛ mun de nɔfɛ i tɛ dɔ k'i yɛrɛ i ka faden sagoya dabila i sigilen filɛ minnu ka gɛrɛn na bɛɛ bɛ baara la i ka jugu sagoya dabila tila i k'an sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ bɔ gɛrɛn in na i ka taa so n b'i sɔrɔ. Patron, i tilala dumuni na. Awɔ n tilala i bɛ se ka minɛnw ta. Awɔ. Patron, ne yɛrɛ kun mago b'e la. O wari kɔni. Awɔ. Minɛnw bila ka na.
yɔrɔ fila nin Patron, a ma juguya. tulo b'i la N ko n b'a ɲɛ f'i ye n'a tɛ kɛ baasi ye ne denkɛ kelen bɛ n bolo a bɛ so a tɛ baara la a tɛ ka foyi foyi kɛ n'i bɛ se k'an dɛmɛ ka baara dɔ ɲini a ye a bɛ diya n ye kojugu o de ko don ko n b'o f'i ɲɛna. mais i dalen b'a la baara ka di denkɛ fɔlɔ awɔ baara ka d'a ye dɛ a ma baara de sɔrɔ n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ a b'a kɛ mais a kalanna dɔɔnin danna kilasi jumɛn na kilasi 9 awɔ a ye defu kɛ a ye defu kɛ a y'a sɔrɔ awɔ a ye defu sɔrɔ mais pour que a ma taa lycée kɛ ou bien professionnel ni fɛn ninnu wariko wari ko wa ne de jɔlen bɛ n'a ka fɛn bɛɛ ye d'accord n y'a faamu i n'a bɛ tila ka passer kɛ awɔ on va lajɛ si on a quelque chose pour lui quoi patron o bɛ diya n ye non ala k'i sara t'inquiète n'ala sɔnna sini n'a bɛ na pas problème t'a la awɔ i ni ce patron ah non awɔ o de ko don n bɛna sira ɲini quand même Dɔgɔ ça va? Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. Ko ça va wa? An bɛ ɲɔgɔn dɔn wa? E ye docteur de ya? A ye kɔni tɛna fɔ k'e filila ne ma. O don la polisikɛ min y'i minɛ an fɛ yen sa. An bɛ minɛ moto la yan fɛ yan. Rectification mon cher. Kana fɔ ko polisikɛ. A fɔ o don la vagabondkɛ minnu ye minɛ yan fɛla la. N'importe quoi. Comme ça. Cɛ i fana sa. Kana na fɔ n ma ko vagabond fana sa. Han? E tɛ vagabond ye, e ye jumɛn ye? An k'o bɛɛ to yen sa. Han? Ayi jɔ sa. E tɛ vagabond ye, e ye jumɛn ye? Polisi min pièce kelen t'a bolo, e de bɛ taa ko mɔgɔw k'u ka pièce bɔ ka d'i ma. Hey. Kana ne dakan tɔɔrɔ tiligɛ na, est-ce que i tulo bɛ n na? Ne b'a fɛ ka min f'i ye, e ka ne lamɛn sa. An k'o bɛɛ to yen. O tun ye wodonna ko de ye, o tɛmɛna nin y'o bannen. Sisan ne mago b'a la, ne bɛ fɛ k'i tɔgɔ de dɔn. I m'a ye, ne tɔgɔ de ye Jazo, ni bɛ se k'i tɔgɔ dɔn. A ka di n ye an ka kɛ teri ye de. Cɛ kana n'o gɛlɛya sa. I b'a dɔn e ɲɔgɔn sugu yɛrɛ de fɛ teriya ka di n ye. Ne ko na n ye ɲininka o. Est-ce que ne ye e lajɔ k'a f'i ye ko n mago b'i ka teriya la? Han? N tɛmɛna n kuma n'i fɛ wa? Ne ko munna aw bidenw aw tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya de. Ne ma fanga da e ye n ko o don la ta n k'a ka k'a dernière fois i ka ne lajɔ manamanakan na. Ma f'i ya? Kɛlɛ tɛ sa han? A ɲini kan faamu ba ye. Hey. Ne bɛ fɛ an ka kɛ teri ye dɔrɔn de. En plus i bɛ ka kuma dɔ fɔ ko aw bidenw. Ne si ka kɔrɔ ni ta ye. I m'a faamu wa? An bɛna ɲɔgɔn faamuya sisan. Ne bɛ ka kuma min fɔ yɔrɔ ne tɛ ka fɔ chinois kan na. Yɔrɔ? A tɛ ka fɔ chinois kan na yɔrɔ. I tɛgɛ bɔ n kan. Mais ça ne va pas chez toi quoi. Ne ma kuma e fɛ yan. Tu es malade? Hein? Ne ma kuma i fɛ i b'i tɛgɛ ta ka da n kan. Ça ne va pas chez toi? Ah c'est bon. Désolé, i bɛ se ka taa. O de da ka di la. Que ce soit la dernière fois i tulo bɛ n na. A kana sen fila tuguni dɛ. N'importe quoi.